ni cakɛlaw ka hamina ye ni jɔrɔnako ye fɛn min ye o de ye ka se ka kunnafoni jɛlen ka o ɲini kana di aw ma k'a to aw sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ an b'aw ladɔnya k'a fɔ ko bi ye février kalo tile 3 ye san 2026 kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw olu ma ale kɔni ye i kunda Gawokaw olu kɔni fɛ ka dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔni o la ani Gawo marabolo ɲɛma olu ye ɲɔgɔn ye marabolo yɛrɛ kɔni ale kɔnɔna la ni o ye gouverneur o ye ani fɛn min ye sifinnakaw ye anu ye kuma falen kɔni ni ka olu kɛ kuma falen min ni dɔ kɔni ye tali kɛ fɛn min ye yɛlɛma minnu kɔni ni olu donna baaraw la ɲɛfɔli bɛna kɛ u ye olu ka ani ka tila tuguni sariya kura minnu ni olu taara farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ka u ka se ka olu lakuraya ɲɔgɔn fɛ ni baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kun cɛra ni balofɛndiw kɔni olu ye ani suntigɛ. Joyila marabolo ale ɲɛma ni o ye Madame Kulibali Mariama Kulibali ye ale ye kɔni walasa ka se ka basigi tɔ ka se ka o sinsin Joyila a ye dɔ fara Joyila couvre-feu kɔni ale kuntagala kɔni o ka dɔgɔkun daminɛ in yɛrɛ kɔni o la min ni a bɛ daminɛ su nɛgɛ kaɲa 10 ka taa kuncɛ sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 o wagati kɔni o la dɔ faralen couvre-feu in ale kɔni kuntagala kan nin kɛra nisɔndiyaba ye dugulamaw olu kɔni bolo ka sababuya kɛ fɛn min ye u ka préfet yɛrɛ kɔni ye ni o ye Joyila Lamini préfet ale kɔni jasora ma marafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni olu fɛ février kalo tile 14 tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na halisa a kibaruya kɔni ma dɔn fɔlɔ. Adama Enna Keita ni ale ye Daravilla Bolibana polisiso o ɲɛma ye ale ni a ka cɛdenw u ye tɛgɛ da Zumbakule dɔw kɔni olu kan minnu n'olu ka baara kɔni t'u ɲɛsinnen bɛ moto kɔni o suyɛnni kɔni ma a kɛra fɛn min ye février kalo yɛrɛ kɔni o camancɛ la ni maa ninnu kɔni bɛ t'u jɔ maa 7 o bɔɲɔngo la u ye u minɛ waati min na sa bolimafɛn 5 ni o ye moto ye u ye o fɛnɛ kɔni ni ka o minɛ u la ni maa ninnu ka maa jigitigɛ kɔni bonya kojugu kɔni ale fɛ maa caman taara ka taa damakasi kɔni ni ka o kɛ polisiso o la an ka fintigilakaw olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni ni ka olu daminɛ u taara sigana ta ka ɲɛsin maa dɔ kɔni ma min ni o tɛgɛ kɔni ka o tabɔrɔ kɔni kɔnɔ u ye ale kɔni ɲininkali busamisɛn ni ka o gwa la o de kɛra sababu ye a ka se ka taa maa tɔw yɛrɛ kɔni ni ka o yira u la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kulu in yɛrɛ bɛɛ la kɔni ɲɛma kɔni ale si bɛ t'i jɔ san 32 la wa a sen bɛ fɛn min ye tiɲɛni caman de la. An bɛ taa mɔptikaw olu fɛ yen nɔ ni wagati in na sunkalo in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la sogo dɔ farala ale sɔngɔ kɔni o kan sogo koloma ale kilo kun bɛ ka feere sefa wari 600 sisan a bɛ ka feere sefa wari 600 ani 40 na fɛn min ye sogobu ye ale kilo kun bɛ ka feere sefa wari 600 ani 60 nka sisan a bɛ ka feere sefa wari 700 ani 40 de la fɛn min ye sogo feerelaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko dɔ kɔni farala sogo ale sɔngɔ kan ko bagan de kɔni gɛlɛyalen don a feere yɔrɔw la o tɛ mɔpti yɛrɛ dɔrɔn ye hali an ka faaba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni wagati in na sogo ale sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ fɛn min ye sogo koloma ye o kilo bɛ ka feere sefa wari 700 sogobu o kilo bɛ ka feere sefa wari 800 sunkalo kɔnɔna in yɛrɛ la. An bɛ taa ɲɔrɔnkaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔni na bolimafɛn dɔw kɔni bingani taara ka olu sɛgɛrɛ bolimafɛn sennaninw ka taa se katakatanin kɔni fɛnɛ o ma dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Tugoni ale ni Tintinba ni dugu kofɔlen ninnu ni ɲɔrɔndi sahel yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 5 o bɔɲɔngo de don maa minnu kɔni ye bingani wɛrɛ ta ka ɲɛsin u ma yanni u ka u lajigin ka bɔ u ka bolimafɛnw olu kɔnɔna la u ye u ka telefɔni ani u ka wariw kɔni ni ka olu minɛ ka taa n'u ye ni bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni ni o ye katakatani ye ka taga se bolimafɛn sen naaniw ma ni bɛɛ lajɛlen kɔni tun falen de don balo la. An bɛ to ɲɔrɔndi sahelkaw olu fɛ yen nɔ halisa maa marafɛntigi dɔw fɛnɛ kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka ɲɛsin katakatani dɔ fɛnɛ kɔni o ma min ni a dugu ni ɲɔrɔndi sahel dugu ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 2 o bɔɲɔngo de don a kɛra sibiri tɛmɛnen février kalo tile 28 san 2026 maa minnu kɔni bingani wale taara ka olu sɛgɛrɛ u kun talen don dɔgɔɲini de kɔni o la yani ni maa marafɛntigi ninnu kɔni ka marifa kɔni ni ka o ci marifa cili kɛra sababu ye ka maa 1 bɔnɛ ani na maa 2 u y'olu jaso ni ka taga ni olu ye. Maliyɛnw
a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye u ka gouvernement ye ŋunuŋunukan minnu kɔni tun bɛ yen nɔ u ye bɛɛ lajɛlen kɔnɔta kɔni ni ka a to i kɔnɔ k'a sababuya kɛ a bɛ dɔgɔkun 2 ni dɔ bɔ bi fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaa ye ni o ye Mamadi Dunbiya ye ale kɔni tɛ k'a ye u y'a jira k'a fɔ ko basi foyi tɛ Mamadi Dunbiya la k'a ka kɛnɛ a nin na fɛn min ye a ka minisiri ɲɛmaa ye ni o ye Mamadu Uri Ba ye kunu tɛrɛ ni o bɛna marisi kalo tile 2 kɔni o ma kunnafonidiso ka fɔla ni o ye RFI ye ko minisiri ɲɛmaa de kɔni ale de fari manda la dɔɔni ale kɔni taara jamana kɔ kan ni ka taga a ka furakɛliw kɔni o la a kan ka segin ka na dɔgɔkun nata in yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la an bɛ taa Bɛnɛkaw olu fɛ nɔ fanga dafiri min ni ale balila Bɛnɛkaw olu ka jamana kɔnɔna la décembre kalo tile 7 tɛmɛni san 2025 Beninow ka jamana marabaw olu kɔni sigana belebele ta ni ka ɲɛsin lieutenant colonel Pascal Tigri ale ni a ka jɛɲɔgɔn 8 bɔyanko kɔni ma min ni u bɛ ka ɲini fan bɛɛ lajɛlen kɔni o fɛ u ye sɛfɛwari miliyɔn 20 ni ka o de bila maa o maa i mana kɛ ka kunnafoni jɛlen ni k'a di u ma u ka tɛgɛ da nin maa ninnu kɔni kan sɛfɛwari miliyɔn 20 o y'i ta ye an bɛ taa Burundikaw olu fɛ nɔ kunu tɛnɛ marisi kalo tile 2 fɛn min ye Macky Sall ye Burundiw olu kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛ na i kanbɔ ka fɛn min ye ONU kɔni ale ɲɛmaya kɔni o nɔfɛ Macky Sall min yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka Antonio Guterres ni ka ale nɔ labila ni o ye secrétaire général des Nations Unies kɔni o ye mais ni u kan ka ɲɛmaa kura kɔni ta janvier kalo natɔ san 2027 fɛn min ye Sénégalais ka ni jamana ɲɛmaa in ye ale ni maa 2 kɔni olu de kelen de ka u kanbɔ fɔlɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ Chiliens ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Chiliens ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Michel Bachelet ye ka taga se fɛn min ye Agence internationale de l'énergie atomique o fɛnɛ ɲɛmaa ye ni o ye l'Argentin Rafael Grossi ye an bɛ taa Congo Brazzaville kaw olu fɛ nɔ u ka jamana ɲɛmaa kalafili campagne kɔni olu daminɛna février kalo tile 28 tɛmɛnen kɔni na u kan ka jamana ɲɛmaa kalafili yɛrɛ kɔni ka o kɛ mars kalo tile 15 san 2026 dɔgɔkun 2 kɔni campagne dayɛlɛlen kɔni o la a bɛ ka ye ka fɔ campagne kɔni ale tɛ ka kɛ a kɛcogo ɲuman kɔni o la Denis Sassou Nguesso ni ale ye jamana ɲɛmaa ye ale kɛlen bɛ ka i kanbɔ ko kura jamana ɲɛmaa kalafili yɛrɛ kɔni o la Denis Sassou Nguesso ale si bɛ t'i jɔ san 82 la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ a ye san 40 ka o de kɛ fanga la a ye cɛba ye cɛ min kɔni ni ale si kɔni ka kɔrɔ ni cɛbɔ bɛɛ lajɛlen ye ni waati in na kalafililaw olu yɛrɛ kɔni tila-tilalen de don an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min ye Iran Israël la ale ni États-Unis ye ni jamana 3 kɔni karilen don ɲɔgɔn na a bɛ tile 4 bɔ bi Israël la ale y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ye Iraniens ani Libanais kɔni ka faba kɔni ni ka o susu bi sɔgɔmada joona in kɔni o la l'Américain ka fintigilakaw olu fɛnɛ y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Iraniens olu ka base commandement min kɔni bɛ yen nɔ olu ye olu fɛnɛ kɔni ni ka o susu Iraniens olu fɛnɛ ma to kɔ u fɛnɛ y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye l'Américain ka base aérien min fɛnɛ kɔni bɛ Bertien u ye o fɛnɛ kɔni ni ka o susu o ta bannen ye fɛn min ye Iran ye l'Américain ka lasigiden so min kɔni bɛ Arabie Saoudite kunu sɔrɔ u ye o fɛnɛ kɔni ni ka o susu Mali kunna
kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da o kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan o de tun ye ne yan'an ka kunnafoniya datugu sa tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don ba ye tunga lafiya min ko tungaranke foyi tɛ yen bilen ko min bɛ tɔɔrɔ soko la ka ale balolon tɛ yen nɔ nin wagati in na ka terrain san k'a bila ka mɛn ka sɔrɔ i m'a jɔ tunga lafiya ko o banna pewu ka terrain ni so ni ka o di aw ma aw ka se ka lafiya terrain titre foncier logement sociaux ale programme kɔnɔna la Banangɔrɔni Kabala ani Jalakɔrɔbugu i bɛ se ka i sen don a la n'i bɛ sarata baara la n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn i ka yɔrɔ bɛ jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma an ɲɛ bɛ numéro de téléphone min tɛmɛtɔ la a b'o ta ka message bila a la Banangɔrɔni de ka di ye Kabala de ka di ye walima Jalakɔrɔbugu de ka di ye i bɛ o fɔ comme ça dossier minnu bɛ ɲini olu bɛ ɲɛfɔ i ɲɛna i b'o dossier ladon n'i ka dossier tɛmɛna i ka yɔrɔ bɛ jɔ kalo 4 k'a tile d'i ma i bɛ yɛlɛma i ka so kɔnɔ i b'a sara dɔɔni san 5 san 10 ka taa se san 15 ma mun de ka di ka nin bɔ k'i kɛ sotigi ye ka sɔrɔ hali ma tila i ka so sara la tunga lafiya de bɛ o kɛ aw ye aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan